warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. An bi Ala fo ka Ala barkada ka Ala waliɲumandɔn bi ni Ala sɔnna ka bɛn alamisa don nasara kalo tile 7 san kalo 3 san 2019 san an bɛ Sikaso region na an bɛ Yiridugu commune kɔnɔna na an bɛ dugu la min ye Jarala ye suro wajulu kɔfɛ dugu jɛra hɛrɛ la an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waliɲumandɔn an wasara suro ni dugu ka bɔli an wasara suro ni bugudaw ka bɔli an wasara suro ni sigiɲɔgɔnw ni jɛɲɔgɔnw ni terimaw ka bɔli an wasara suro ni cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ka kuma ɲumanw ka bɔli wajuli fana alhamdulillah an mago tun b'a la cogo min na waati dɔgɔyara nka an sera k'a kɛ ten dugu jɛra an ka malimatu n'o ye denmisɛnninw ye madrasadenw u nana k'u bɛna baya kɛ k'u yɛrɛ di Ala ma denmisɛnnin mɔgɔ 17 denmisɛnnin mɔgɔ 17 o de bɛ yan bi sisan nin saga in na o bɛna baya kɛ kununko tile kɔnɔ mɔgɔ 7 de baya kɛ bi 17 sɔgɔmada in na o bɛna fara a kan sisan ni Ala ka jɛ ye an bɛ min fɔ aw ɲɛna madrasa a daminɛna an fɛ ni kan min ye n'o ye diinɛ kalan ye a bɛ ka n ka b'o la madrasa tɔ kɛra anw fɛ jamana in kɔnɔ yan kankala de ye madrasa den bi arabu kan mɛn nka madrasa den min bɛ siran Ala ɲɛ o maa ka dɔgɔ madrasa den bɛ se ka kuranɛ kalan nka madrasa den min bɛ kuranɛ bonya o maa ka dɔgɔ i b'a ye o yɔrɔ la ko a nana kunjugu ka an fɛ yan madrasa larabu kalan don arabu kalan ani Ala kalan o tɛ kelen ye fɔ mɔgɔw de ka nin faamu arabu kalan ani kankala o de ye kelen ye sabu arabu kan ye kan de mais arabu kankala ani diinɛ kalan olu tɛ kelen ye mɔgɔ bɛ se ka madrasa kɛ ka kɛ diinɛtigi ye mɔgɔ bɛ se ka madrasa kɛ ka kɛ bolitigi ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ ekɔli kalanden ka kɛ diinɛtigi ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ ekɔli kalanden ka kɛ diɲɛden ye mɔgɔ ɲuman bɛ se ka ye nin bɛɛ la mɔgɔ jugu bɛ se ka ye nin bɛɛ la mais n'i taara i den di kuranɛ kalannaw ma sa o ye diinɛ kalan ye n'a labanna moriya ni janfaw ni cɛnni na n m'o fɔ dɛ mais kuranɛ kalan kɔni ye diinɛ kalan ye madrasa la san kɔnɔ walima kalo kɔnɔ walima semaine kɔnɔ o bɛ kuranɛ kalan ko hakɛ min kɛ semaine kɔnɔ o dɔnlen don semaine ye tile joli ye 7 don 5 de bɛ baara 2 bɛ bila ko weekend 5 min bɛ baara o 5 fana n'i y'o lajɛ programme wɛrɛw de b'u bolo ka kɛ i b'a sɔrɔ semaine tile 5 bɛɛ tile 2 bɔɲɔgɔnko walima dɔw la tile 1 bɔɲɔgɔnko min na u bɛ kuranɛ kalan u b'a tɔ bɛɛ kɛ fɛn wɛrɛw ye a tɔ bɛɛ fɛn wɛrɛw ye an kɔni ye min dɔn madrasa la baba biba bɛ yen tutu kɛ nin tɛ Ala ko ye dɛ nin ye kan de baba bina baba yiriden baba ye sɛbɛnni kɛ kitabu sɛbɛnnikɛla yiriden bɛ bɔnda la ni Ala ko ya nin ye kankala de nka ni maa min ye kira ka hadisaw fɔ i ka kalandenw ɲɛna o ye diinɛ ni mɔgɔ min ye kuranɛ fɔ i ka kalandenw ɲɛna o ye diinɛ an kun ko mɔgɔ 17 2 farala k'a kɛra 15 ye ni Ala ka jɛn ɔ tuma f'u k'a dɔn k'u janto u yɛrɛ la madrasa tɛ maa dilan dɛ adamaden lamɔ cogoya mɔgɔ ka kalan cogoya de bɛ se k'i dilan a tɛ maa dilan dɛ mɔgɔ ka lamɔ cogoya i ka Ala dɔn ni k'ale sira i bɛ se k'i dilan mais madrasa den yɛrɛ bandi Bamakɔ o ka ca ni fɛn bɛɛ bandi ye mais an fitinin tun b'a fɔ ko madrasa silamɛ ekɔlidenw kafiri ka tɛgɛrɛ fɔ ka dɔgɔ kɛ n'o ye an yɛrɛ bolonko ye tiɲɛ ye an ka mɛtiriw ye nkalon tigɛ an ye a jateminɛ mɔgɔ min dilanna madrasa la pewu ni n'a sigira sigi la a bɛ se k'i tɔɲɔ
wa de bi se ki tonyo a de bi se ko no da demuso la na mo mi ko le kala ke na ba yere kala ma metrike de metri wallahi ina bi mara kuru kelen ngono ati da sago ka bada hali arajo mangati toro sabu olu e fe do kala ko la liberté la dignité hein la loyauté ou ni mbekala ma fo mo de ka don ko dine e jogode ka do dine damede o ka do dine kun anga lafiya o ma mandraza deun o ka ke dine kala ma fo kana kangala de o ka kangala nga o ka dine kala o ka dine fam no kana jamana bi lafiya cedo ko ama ko fa ni ndu ko lo meleke ku te mandraza demuso furubli Allahu akbar o do ka famu sabu ku ya ta ko dine ko wallahi ale min da ko lo tisedi subhanallah ka ba ko me fa fine mu mo juguma bi soro dine kala yoro bela mo nyuma bi soro kala yoro bela me o kana kala yoro do de ke ko e kafiriya kala ni de di bolitu ma ko ka kala common control la o bolu so ngala kafiri kala me o ko fe kafiri kala ndede ayo kafiri de be wa kafiri kande de kafiri de be kurane glana to wakala ata to bulu ata mulo yawa ata je kono ngo be dine de mari o be dine de mari faransa o yanga jamana coloniser am to waga de fanga jamana kaya mena ye dine de arabu ka damala ni ma min do dodu ebi se mola o pour ka ngana nze bola anga dine ka bela kurane glana bingola ka gla babanangana ka gla faransa la ka gla anglela ka gla arabu kana ni be ku ye dine ka saka cerije ko wallahi sigato fo mo ko de kan fam bo bi ko fe mandraza de islamé ma kanofu ayo aslame bi yi me kafri bi yala école de islamé ma kanofu aslame bi saka yi kafri bala hali wajuli kala yare kafru be jangu mandraza de semi me wajuli ke madine kira ka misri la ka baya ke ka ke kila ka baya to ridwane ke abi wajuli ke kutuba la juma o juma kabla kutuba yani kira kana madine o sara kira ko jane meddi ala ko jane meddi wajuli kala misri ndwani abi wuli ki jom ko nyefe ha madine kaw ala ya kula ja kira la ba bora maga olu ya ge aw de ya bismillah akishira ni mamin jenna ala jubila ala bani fo juma o juma kutuba la yani kira kana kabla kutuba la o sara kira ka jalamu ke o kasange ko misiri ndwani do ko misiri wajuli kala do ko misiri ma bado ala ko jane me dedo sabo ko kunne ala fa atunda kira fa ay baya ka o nyana ma dafa hare emi baya ke ne bolo sisa nete tuguno fere nyemi fo ngo ala ko dabla ni o dabla ala bido ni o wolo aka ala bido de ni shere jene anga ni ya a wuli ka boy nto shere de obina ka masami nyana obina kirutike wallahi sigato la wala mogodo nana kire yoro sallallahu alaihi wasallam ko muhammadu baya keto ko jagwe mogo ki buludu mogo tega kono ede ya yoro la kire sallallahu alaihi wasallam akulu tiguma ko yoro yi ala sinanga fakire ko mo na fuyo baya keli baya ke karamogo bulu ibika baya ke ala de chendo sigato la atika ke mogo ede abada ala de wallahi me ni ma mi ngo baya kele mogo bolo ko mai ami aw nyini ngawo furu sirito andi mogo wele ka ke sheria yo me ami mogo wele ka ke sheria nga furu la ka e wele ka ke sheria mina do islamela o kara bara e bolo ko re jugo kai amare mani ma mi ngo baya mai bi ko fe o ko furu siri re haramu no kara halalan ana halalo nyini saw atende kelengele yeble ya o ma baya ni furu siri beka ka ko sheria nti jene yake salamu yake jere ndu na ka dina nti jene yake ni foka ko ai ni ko mango meni ya ofale kana teletai mi fa mi doya dina kura mane to ay dara to ayo kabo yoro ba ka fe be femina wallahi sikato la ara ne vous dile ko baya tamandi abada rendez-vous dile ko akemandi anga na ngulo joka pumala anga ka pumo toy anga tebena anga bare wallahi anga tebena anga bare ambe mina ala bodon o be mina ala bodon saro ke bay joni ala do o manga tola o banza la bambo ni digi yoro ina ambe folinye shi jarla du dile ko mo ka alma me fu o bibe ka anga dine nyema fu wallahi ko barka da ko wali mondo anga malimu no mandrasa karam goy amba fu ka barka da be chestri mina anyare nya bala sikato la demizo ngala dum bale bulo yabi wallahi akuma ba a chestri la ba sela am dugo kai ka nyina la fa shijani kenya abangu man lafiya ala ko dana ma ami akuma demizo mina bayake
sikatola o chama wallahi fengo femina laydu nta abin ganyan siri ka fa bina do boyala abbe ba tege korta sanfe of mani min fo ambe bi jaga sikoka nyomve aywa salamu abi kan jere abbe ba bulu korta ni min fo am sikoka bulu wonde atege ngandon korta ta abulu femina do fe chew fengo femina bulu korta fe femina ke jamiu fengo femina do ambe bi jaga sikoka min fo abi sikoka ambe ka mulo wuli fengo femina do bebe sikoka aya famu wala ashhadu ana la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadu ar-rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallim nti flafara alaka nti shwenike nti jeneyake nti namaraka se koronda ka mulukro nti ndefaga ni kira muhammadu imla bara nyama mina la beledo mbake ala kana deme ala kan fagasi kira buya ka sallallahu alaihi wasallam ama yiri ko male masilame de tonga kalange ena uma kala matela ra chogo ya do male masilame atonga kala ena uma kala matela ra chogo ya do wolo pahageti donni makalange atonga kala matela ra chogo do karama wati bonyani makalange atonga kala matela ra chogo go hageti donni makalange atonga ala kera kanuti doni makalanga tonga kala sige nyo hayati doni makalanga tonga kala karamo hayati doni makalanga tonga kala jara dogo demi seno tonga kalanga na makala saliji hayati doni makalanga tonga kala furuga hagati dona umakalanga tonga kala siginyo hagati dona umakalanga tonga kala nebale masilame no atonga kala ena umakala matelara chugu ya don ala ngapuma bilabani dokore ngilini nunu ngabaya abaya be nyemo de bula ndete baya tede ayo sangare nunu ngabaya be nyemo de bula sigato baya te folo de bele u ka baya nyani ana cheni be nyemo de bula wallahi sigato be nyemo bulu de wallahi wala do go andi jena ga ti jena shido ayo ka shido wallahi me nyemo de bisega anyefu sigato la nyemo de bisega u jando la wallahi u gere u yere la na yu gere yere la u tiche wallahi ubisa wataka sigato la ngana yu toti abike puma folo nyeti wallahi waya bane de peu ala ka ngishu ami onyemgo ku hakili to nununa bi kofe ni andu yi bi kofe ni yanga karanu yi bi kofe ni yanga tornado sigato la wala sa ukaseka sabati fenga wallahi lete ni tara nobla dugudola ni ma aidra ko puma foble ima dine ko puma foble ima kurane puma foble ambugo tigrama samuga ni ya nyininga ko baya ba fuka madrugo wallahi sigato samuga ka janere ma donc mi fuka mbo o ka baya be baluku nunu ne buluya sigato la o jandula wallahi dibisa do nana baya ka kira bulu kira ye nyamgo de ira aya hakili to nunu na de sabu na nyina na ubiche sigato la kuma ala kana nyina ami ala ka dafal no wanya kira boya kama nyimo ngama sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum